wari sɔrɔ wagati tɛ wari dun wagati ye. C'est pas un problème n'i bɛ baara kɛ ka to k'i yɛrɛ ladiya, mais mun ka jugu a ko la c'est d'exagérer dans tes dépenses. Ni dɔ tun bɛ baro la don kelen a ko ale fa k'a ma ko wari sɔrɔ wagati tɛ wari dun wagati ye. N'i commencé ka wari sɔrɔ il faut pas vivre au-dessus de tes moyens. Luxe dun ye fɛn dɔ ye bi. Comme Gabonais b'a fɔ cogo min na ko le luxe n'est pas cher mais c'est le maintien. Ni donna luxe kɔrɔ dɔrɔn il faut k'a maintenir. O don mɛ ka philosophe dɔ ka kuma kala ko k'ale kun y'a yɛrɛ ma hɔrɔn ye ko mais luxe nana ale kɛ jɔn ye. Ale ka luxe kelen sanni kɛra sababu ye k'ale kɛ jɔn ye. A y'ale kɛ jɔn ye cogo di? N b'a ka kuma fɔ cogoya wɛrɛ la a bɛ se ka faamuya cogo min na. An k'a kɛ a ye montre san, Rolex san. A ye Rolex san wagati min na a nana ye fini min b'a kan na ni Rolex tɛ taa ɲɔgɔn na. A obligé ka fani san mun ni Rolex ka kan. A nana ye k'a fɔ sabara min b'a sen na tiɲɛ la o ni Rolex tɛ taa. A obligé ka sabara wɛrɛ san mun da ka gɛlɛn mun ni Rolex bɛ taa. A nana ye k'a fɔ ale bɛ nin fini montre minnu don cɛ o n'ale fana ka mobili tɛ taa dɛ. A ye mobili luxe san a ko ale ka nafolo bɛɛ tiɲɛna ko k'a sababu kɛ luxe san kelen ale kɛ jɔn ye. Donc i bɛ boli luxe nɔfɛ de. Luxe ye fɛn dɔ ye n'i m'i janto dɔrɔn ça t'amène dans le ruine. C'est-à-dire c'est quelque chose de spirale. I tɛ se ka bɔ a kɔnɔ quoi. Bon, ni ala ma far'i kan n'i ka sɔrɔta tɛ se ka maintenir dɔrɔn i b'i ka hadamadenya perdi, i b'i ka hɔrɔnya perdi, i b'i danbe perdi, et puis fɛnɛ ni ala ma far'i kan labanko an b'a ɲini ala fɛ ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma i bɛ don ko la ko minnu b'i danbe tiɲɛ. Donc an b'a jate denmisɛnninw k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ.